J'ai l'immense plaisir d'inviter l'honorable Amir Saheb de Jamaat islamique Sahraoui pour donner son mot de bienvenue aux visiteurs du Messie premier alayhi salatu wassalam. Allahu Akbar. Nare takbir. Ahmadiyya di Mali. Ahmadiyya di Mali. Nare takbir. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Monsieur le représentant de sa sainteté, Hazrat Khalifatul Masih Khamis, Aïdullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, Monsieur le gouverneur de la région de Koulikoro, Monsieur le préfet du cercle de Koulikoro, Monsieur le maire de la commune urbaine de Koulikoro, Monsieur le chef de village de Souban, notabilités coutumières et religieuses, en vos grades et qualités respectées, honorables invités, fidèles serviteurs de la cause de Messie premier l'Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anga amiru aye aka kuma damina ni taganyin ni kabo taganyin sidana kabo ay taganyin ala fe kabo sidana toroma kaka shira ukra ya Allah subhanahu wa ta'ala kelen ala anala kraka kidin ala sallallahu alaihi wasallam o ko fe ka suratul fatiha kala o ko fe ako abaka kuma folin yashi kalfa ka représentant ma noye anga nomba ye ako ko fe abi kulukuru gouverneur abaka folin yashi o ma no bora ye préfet sous-préfet anga dugutigila kaw kata se maire la kaw ma kata se suban dugutigi ma karangara bolo ma me quartier mina ane ka se diine nyemaw ma o cogoyele ka nyeshi islama belajele ma wa karangara bolo ma aw fen fen ni aw kara imam mahdi alayhi salam adime baye aka bara ina ni akale ka aka cesire anaka farfunu kele ka nyeshi adime ma diine barola ko aka foli bi nyeshi aw belajele ma no ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Je voudrais avant tout propos souhaiter la bienvenue et adresser mes salutations fraternelles à tous ceux qui ont répondu à notre invitation, particulièrement aux Jamaat de France et Gambie et Maroc qui ont envoyé des délégations pour participer à cette cérémonie qui marque l'ouverture de la 16e édition de la Jalsa Salana, Convention annuelle du Mali. Akoya ni ngatani kuma yoroja komi sey kanga foli kurwa kanyashi anga nomba weleluma ako karagara bulma kalfa ka representant noye mi mora maroko kana o minana kalfa jorofa anga jarsa ingana ka ako aga foli karagara kanyashi oma ako no bola délégation mi fana bola France aga foli kanyashi oluma délégation mi mora Gambie aka foli fana kanyashi oluma quel pays encore. En cette occasion spéciale, je voudrais attirer l'attention de tous les participants sur l'importance de leur présence ici à Hadikatul Mahdi, qui n'est autre que d'écouter attentivement les discours, participer aux prières et aux autres programmes de la Jalsa. Nous devons garder l'esprit que nous sommes ici réunis, ici uniquement pour la cause d'Allah. À cet effet, le Messie premier l'Islam a écrit. Ako
abafaka aw hagli jigi en fin ni anyan se mo an kono kro ka se ni kenen kono akonya kanu ka fomi aw hagli jigi ni kenen an nafa ana bunya ana karamala ka beni imam mahdi alayhi salamu o ka walwalalu yi kadaka aka walwala nagu flan warate awna foka nga alamaya o dakunya munu muna langala yana wajulu munu muna ke o ka sababu ka se ka dofara anga ruhani anga alamaya o bara o chesiruka ko imam mahdi dakunya munu fo o la ka nyeshi kenen yere bunyana karamama kabino do dangluka Mahdi l'Islam a dit autant que possible tous mes frères doivent se rassembler à la date établie afin qu'ils puissent écouter les paroles divines rien que pour l'amour d'Allah et participer à des prières. Ako ma nyini anga jamatu ma kelengele bebe befe dati minni o kara sigi fenye jalsala na make gole ya bay lujura gole mbay kabi nyini ahmadiya kelengele befe ka fo ukana jalsai o kene kono yasa dati minni o sigila kumaka munu muna fa kono ala kumaka munu muna fa kono kira kumaka munu muna fa kono no ye ala kumaka ruhaniya kumaka nu ye o ka se ka noro ye ka anzuku noro ya ko adaba ku o ye wale ba nyini befe na ma gole ya fiyaw lujura gole mbay ko beka yi akene kono. Donc Imam Mahdi l'Islam a ajouté que l'un des objectifs des réunions Jalsa est que ceux qui se rassemblent apprennent à mieux se connaître, c'est-à-dire qu'ils augmentent d'amour, l'affection et connaissance mutuelle. Ako Imam Mahdi ka walwala ya jira jalsa kun dola kelinye yasa na yuan soroya adamadiyan erekti teriyan yaw shinji siraw kata se kanu nya siraw ma ko bi do anu yuanche adamadiyan rek ko numa teriya siraw ni relation olubi do anu yuanche ko yakubaya ka sabu ga kenenye anga yuan don do bi faroka kata fe. Sa sainteté Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz a ajouté: mettez un fort accent sur le renforcement des relations, la promotion de l'amour et la diffusion de la paix parmi vous. Efforcez-vous d'améliorer encore plus les relations existantes. Non seulement éviter la futilité pour plaire à Allah, mais efforcez-vous de créer une atmosphère d'amour et d'affection. Non seulement éviter les conflits, mais excusez-vous et demandez pardon les uns et les autres pour les anciens querelles. Sortez des pièges de l'ego personnel. Ako anga kalfa be sisa noye hadrat mirsa masru ahmad ayadahullah ta'ala bin aziz noye imam mahdi kalfa durunaye ako aya jira ni hukumu kelen kono na no jalsa na fan photo e ako nga jija imam mahdi ne kuma min foni sisa no ka fo jalsa kan ga sababu ka relation do anu nyuanche ka nyongon ya ku bayan nyuanche ko nga jija ka dofara o ka tafe nyongon don o ka sababu ye o ka cheri ben ani keliya o ka cheri anu nyuanche ka tafe ako nga do ka fo anna ya soro kele kumburni do be kele munun tabana ma do nyuanche la hala wati jambawla nolu kengra mamun nu nyuanche kaka jija jalsa nga ke sababu ko kelaw ba aga ke sababu kanani ben ani keliya ani daha odi aw nu nyuanche ako ngama yin aw fana fe mi ngoni ye nyuan kono ya nyuan jugu ya aka yere yorma jiya kabo ma chogo belajelena kada ka jalsa ra layni de ko fe nu fa kabo an nyuanche lega kanu ani ben nyuan ani nyuan deme ko yakubaya an nyuanche. Il est donc nécessaire que nous restions constamment engagés dans le souvenir d'Allah durant ces 3 jours afin d'attirer les bénédictions et les faveurs d'Allah sur notre congrégation. Nous devons être disciplinés et respecter correctement les directives et consignes relatives à la Jalsa, aux différentes équipes d'organisation de la Jalsa. Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz a donné les directives suivantes. Je tiens à rappeler à tous les bénévoles qu'il est de leur devoir d'accueillir les invités avec le plus grand soin et de faire preuve d'une grande courtoisie en toutes circonstances.
Chaque membre de l'équipe doit accueillir les participants avec le sourire et dans un esprit de service. N'oubliez pas de prier tout en travaillant. Ako kalfa durna min no bankuna akala de kando alibi kanyeshi amo jalsala. Ako jalsa kle sabai anga jija kanga ala welu cheya kanga zikrullahi ko lu cheya ala kusuma dakunyaw olu kakke anfe ka cheya kle sabai ngono katemanga wati toka ako no bore anga jija anga basigi an nyamajo no ye ladabu ko numa ango ke antalai ako kadaka mamunu ni bara o kalifalen do la bara nona yaw sécurité ona nyana no kata se bara kalfa mamunu na ka ko lu bonya ka bara ko no ya yini aw fe ka fa ka bo dami fe aka bo o dafe no ya yini aw fe ka waliya minge o lul blala la o ta ka wure fe de nyema do de o blala ku ka ke o toyinde la o kuma na fa aw fana ka o lul labato ko kada ka mo do benevolu do o ko ra ka bara nka anyele sarata la yere o ba ka ke onyi ala de kama ako kuma na fa o tikala mamunu no lu ye anga bara yere ke baw ye bara tona ave chokomena ko lul labato ko numana pabe nyine on fana fe ango bwa asrafe yasa basigi an nyama jon ladabu ko numa o kay anga bare ngono watle sabay aka ke ala delila aka ke wati be idala gese ka ke ala wele ako wati kene benevol nunu fana no munu maka bara nunu ke kutu ka bara ku kana nyine de ka folu fana ka to ala ko suma daku yon fo o ka to ala welu ke. Le Messie promis l'Islam a prié pour les participants de la Jalsa en ces termes. J'ai conclu par la prière que tous ceux qui voyagent pour assister à cette convention pour la cause d'Allah, qu'Allah l'exalte soit avec eux, qu'il les récompense dans une mesure abondante, qu'Allah leur fasse miséricorde, qu'il allège leurs difficultés et les débarrasse de leurs peines, puisse-t-il les libérer de tout piège et leur ouvrir les voies pour atteindre leur objectif le plus cher. Qu'Allah les élève le jour du jugement parmi ses serviteurs qui sont les bénéficiaires de ses bénédictions et de sa miséricorde. Ako Imam Mahdi alayhi salam akadakunya dawla jalsa nalikunga ko aye dugo karangralin ke jalsa tabawiye dakura warla mamunu mina jalsa la Imam Mahdi dugo karanga uye ako kuma na fe Imam Mahdi kadakura ko minga kuma kunchani minye Imam Mahdi kando ko de ala mi deli mamunu ni ubina jalsa ina ala ubina baramina ni jalsa baramina ni ika baraka dawla iku ka layinu sabati gweleya fen o fen ni obu ka nyanamayo kono uko gweleya wuli ka boyi toro fen o fen no obu uka ika toro ya belejelen fale herela wa ala mi deli ika jalsan nabaw fara e ala ka jombaw ka jomunu noy joro baw soro e allah subhanahu wa ta'ala yoro ika jalsan nabaw fara ika o jomba nunga foka tase kiyama jodo e ka jon kerengele munum bey no be ala ka nema na ajoro baw kam mi e ala deli ika jalsa naba kelengele be gorseke o kulu nunu nga kafo nyonya la no ko ka fara o ala jomba nunga kaba fo ala ko ka anye no e jalsa naba kelengele be ka ando ala ka baraka kono jien kono ya wa kiyama jodo kala kan fara ala ka jombo ka. Imam Mahdi l'Islam continue, puisse-t-il être leur gardien à leur absence jusqu'à la fin de leur voyage. Ô Allah, ô sublime et dispensateur de bonté, le tout miséricordieux et celui qui résout tous les problèmes, exauce toutes ces prières et nous accorde la victoire sur nos adversaires avec des signes brillants. Amen. Car tu es seul à avoir toute la puissance et la force. Amin. Amin. Ako Imam Mahdi ko ndiga ala mi deli alibi mamunu ni ubina jalsa ingana ka nu buka dubla buka baraka yoro bla buka furubla ke u ka yoro garde baye ke gardien u kelengele be ko fe u ka yoro la ka du kono ka baraka yoro la foka tu seki ka bo jalsa yoro la ndiga ala mi deli alibi ni manu e ka sedu ma e ka fanga du ma no ye mawiye munu mina jalsa kenaka wa ami deli ala
ika sedi anma anjuguka e masa min ne setigi e fangatigi wa e de be ko dogolun don wa e ala amanda ma kashi edela ika sedi anma anjuguka wati bela jelela. À la fin, je voudrais vous demander à tous de prier sincèrement pour notre pays, le Mali, afin que la crise sécuritaire qui traverse le pays soit un lointain souvenir et que la paix et la stabilité reviennent sur toute l'étendue du territoire national. Prions également pour tous les musulmans à travers le monde, en particulier ceux qui traversent des moments difficiles, qu'Allah leur vienne en aide. Priez également pour tous ceux qui sont persécutés pour leur foi, que Allah recouvre de sa miséricorde tous ceux qui sont tombés sur le champ d'honneur. Amin. Ako ale rabi aka kuma kunjeyoro nyini ni dugo karangare kan yeshi anga ba malbamo aka dugonde mana ka fo an yere be goleya bakono ako la mi ala delisa goleya fen no be ba malbaka bisa ako mi ala deli ala ka goleya bejelen fale herela basigi an nyamajo an daha ako be Allah subhanahu wa ta'ala de bolo ale bala deli ala kan ne basigi an nyamajo e malifa bejelen fe ako no boraye ala ami deli alibi Islama belajale to la jien yoro islamo be e ka basigi an nyamajo ani dusun lafia e ko dislamo ma jien fa befe na krengere bolo mamunu nolu be dekum bakono islama jamono la yoro la ami dugo krenge oluye ako wa krengere bolo ma toro ya tame ka daslama mununga u ka dina no fe ka baga ma ku toro ka dina no fe ako ami dugo krenge oluye ala ka gola nul ka bu ka ala ka gola nu fale herola ko amin suma amin. Qu'Allah bénisse tous les participants qui sont déplacés de toutes les régions et localités du Mali, qu'il nous aide à atteindre notre objectif durant cette jalsa. Qu'Allah exauce toute prière que Imam Mahdi al-Islam a formulée pour les participants de jalsa salana. Amin. Ako ola abiseka ka fo mao ma ni sebo ikono koro amaka Mali dugu fen ne wara dugu seyna ka jalsa kene segere kama hagle jige kle sabay anga dugu ke ceya wa bala deli ala ka kle sabay ke ambulo ala ko baroye ala ka barka anoro ala ko lu shuru anga ako kuma na fe abayini Allah subhanahu wa ta'ala fe amena bara fen fenga ala ka beke ala tay wa ko Imam Mahdi alayhi salam dugu sanuma min formulé no ko ray dugu sanuma min do kabisa njala ko ala ka dugu mine ambela jeli ala ko kanyi. Amin. Takbir. Takbir. Jalsa salana Mali. Jalsa salana Mali. Takbir.